An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni dɔ situma bi tarata ye tarata min n'a bɛnnen bɛ nasarasan kalo 12 na décembre kalo don bi y'o tile 27 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ ni lasiri laban ye bi y'o tile 3 ye jate la san kalo 6 don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ mobili bolibaw kɛrɛnkɛrɛnnenya mobili bolilaw olu bɛ baarabila dɔ la baarabila min n'i y'a sɔrɔ labanna ka taa u ka syndicat ka yɔrɔ dɔw ka t'o ci kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Lakanabaliya Dura marabolo kɔnɛ na juma dɔw kana sibiri fɛ wulikajɔ kɛbaw y'u kunda yen nka ka taa marifaci dɔw kɛ o kɛra so ye ni ka se ka marifa dɔw ni telefɔni dɔw sɔrɔ ka taa kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Lotankorakaw fɛ yen a kelen bɛ sanga ni waati bɛlen kɔnɔ na jadewala tigilamaw u bɛ k'u kunda yen nka juma dɔw sufɛla fɛ u taara marifa dɔw ci ye u ni donsolakaw kɛra ɲɔgɔn na kɔfɛ u y'u kɔtɔrɔmabɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Diɲɛ sigilanni kɔnɔ na an balima kɛcɛnakaw olu ka seli n'i y'a sɔrɔ Noël seli ye o baaraw yakubara an ka jamana kɔnɔ na i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na san o san o baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ sibiri don Dura marabolo la min ye ka dɔn k'a fɔ jadewala tigilamaw ye sanga ni waati bɛlen kɔnɔ u bɛ marifaw ta u tɛ dogo yɛrɛ la ka taa yɔrɔ caman na a yirala k'a fɔ k'u nana ni marifaw ye ka se ka na Dura kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ yen ka na bɛngɛnɛ wale yɛrɛ ta ka ɲɛsin donsolaka dɔw ma o yɔrɔ la u kɔni ye marifaciw kɛ o sen fɛ ko donsolaka dɔw ka marifa u taara n'o ani telefɔni dɔ o telefɔni min taara dɛ ni jadewala tigilamaw taara n'o ye dugu jɛlen u tun bɛ telefɔni in wele wa k'a bɛ jadewala tigilama minnu bolo u b'a fɔ ko telefɔni bolo k'u bɛ fɛn min nɔfɛ k'u ka na u ka telefɔni nɔfɛ k'u m'a fɔ k'a fɔ ko labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u m'a fɔ k'olu b'a la ka tunu wa. Jadewala tigilama ninnu bɛ nin fɔ i ka dɔn k'a fɔ maa ninnu de ye k'u b'a fɛ u ka na sigi ka baro kɛ k'olu tɛ yɔrɔ dogo ma ta la. Donsolakaw u ye fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ wulikɛjɔw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la ka se k'u t'u ka sigiyɔrɔ la o baaraw sigira sen kan kuma kɔrɔmara tɛ dɛrɛ bi u bɛ wele bila ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana lakanabaw n'olu ka fara ɲɔgɔn kan ko n'o de kɛra basigi lafiya o bɛ cogo mara ninnu kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi lafiya ni ka sabati. N'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ lotankaw fɛ yen min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaw juma dɔw sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw la u ye marifa kɔni ka ci ka ɲɛsin lɔta ma o kɛra waati min o y'a sɔrɔ donso minnu bɛ yen nin waati laban ninnu kɔnɔ olu kɔni bɛ labɛn na kabini u ye marifaciw kɔni daminɛ olu y'u jaabi ni marifaw ye o kɔni kɛra waati min na marifaci kɔni ganaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ u tilala k'u kɔtɔrɔmabɔ o y'a sɔrɔ ka kɔnw ye an ka jamana lakanabaw n'u dɛmɛbaa minnu bɛ yen olu tun bɔra o yɔrɔw la munumunu zalo la nka sigibaa caman ka fɔ la nin baara min bɛ sen n'u fɛ bi f'u ka taa daga yɔrɔ de sigi daga yɔrɔ siri nin yɔrɔ na n'o tɛ k'a dabɛ dɔ la basigi kɔni a cokoli i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ka ɲini cogo min na ko gɛlɛya bɛ don an bɛ dugawu kɛ jamana in a bɛ basigi sira o sira fɛ Ala ka kɛ ten. N'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Ɲɛbɛbugu dɔw ko Ɲɛnbɛna ani Kɔnɔkasi o yɔrɔ la ko jadewala tigilamaw dɔgɔ furancɛ kɔnɔ na k'u ma dogo cogo si kelen na wa kuma min b'u da bi o ye k'a yira k'a fɔ jagaw u ka yɔrɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ k'ulu kɔni u bɛ fɛɛrɛ bali ka marifa daburu kɛlen bɛ k'u kɛ ka se wajibi sɔrɔ yɔrɔ minnu kan u bɛ ka jagakow de kuma fɔ ani u bɛ wulikajɔ la jagaw bɛ ka minɛ u fɛ yɔrɔ dɔw la an balana k'a fɔ k'u bɛ minnu zaro la o yɔrɔw la ko wulikajɔ min kuma bɛ sen na ani min bɛ dugu ma k'i ka dɔn n'i y'u jateminɛ k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko wulikajɔ de ka kɛ ka dili kura don n'o tɛ maa ninnu kɔni k'u b'a la ka ɲa da yɔrɔ caman an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala k'a kɛ ka se sɔrɔ basigi lafiya ka se k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. N'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka mobiliba bolilaw olu kɔni ka dɔn k'a fɔ nin waati in na olu bɛ ka dɔn k'a fɔ gɛrɛfula min kun da janyana kosɛbɛ a yirala k'a fɔ k'u n'u ka syndicaw ɲɔgɔn funbaliya kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra so ye min ye kari dɔw sufɛla fɛ ni ka dugujɛ ntɛnɛn na wulikajɔ kɛra ko maa dɔw n'i y'a sɔrɔ u borobaaraw ye olu ni maa dɔw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔcogo la na kɛ i n'a fɔ syndicat maaw chauffeur yɛrɛ ka yeli la ka se ka t'u nɔfɛ yɔrɔ ni yɔrɔ chauffeur bɛ u ka baarabila min na ka t'u nɔfɛ ka taa ni busan ye ka se ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛ suma ka tila k'u ka kayo minɛ k'u ka taa minɛ u ka syndicat dagara o baara min kɛra na kɛ u kɔni bɛ ka chauffeur fɛ ko ye kunun u ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u ka syndicat yɛrɛ daga yɔrɔ min n'o bɛ Banankabugu mairie kɛrɛfɛ ne ye Senakɔri daga yɔrɔ ye ka taa Fulonkolon ci ka Ɲamankolon ci k'a fɔ k'u to olu ka baara la wa olu t'u yɛrɛ ye u ka lafasali tɔnya la k'a fɔ k'u bɛ olu lafasa k'u t'olu lafasaba ye kuma kɔrɔmara cɛdɛra bi grève in kɔni baara bɛ sen na
maa caman ka fɔ la k'u ka wulikajɔ kɛ joona ka nin ko ninnu sigi sen kan n'o tɛ ko caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen n'an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ye gɛlɛya caman walima baarabila caman k'a bɛ sɔrɔ maaw b'u ɲɛ ta ɲɔgɔn fɛ de u ka wulikajɔ kɛ joona ka kumaɲɔgɔnyaw ni k'olu sabati ninnu ka baarabila k'a bɛ gɛlɛya caman don jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko bila sigikafɔ basigi ani lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Konowari-kaw ka jamana kɛlɛkɛcɛ 46 b'an ka jamana kɔnɔ na Konowari-kaw ka jamana u ye cidenkɛrɛnlen dɔw bila dɔgɔ furancɛ kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ olu ka na an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ o kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔ na maa caman ka fɔ la ko bolo bɛ se ka b'u kan na sa u n'an ka maa ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye nga maa bɛ se ka fɛn min fɔ bɛn kɛra fɛn min kan o kɔni ma dantigɛ fɔlɔ an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ caman sigilen bɛ ka maa kɔnɔ kɛ yalima waati min n'i y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'i sigi k'o maa kɔnɔ yalima u bɛna bila ka bɛn n'o ye walima a ko bɛna kɛ cogo jumɛn de la ni ala sɔnna waati nataw o b'o pɛrɛtigɛ di an ma an bɛ dugawu kɛ fɛn min da kɛra an ka jamana na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ sigikafɔba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ o ye cikɛlaw cikɛ yɛrɛ bɛ se ka yakuba cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ malo sɛnɛ yɛrɛ u bɛ se ka yakuba cogo min na o kɛnɛba dɔ o sigilen bɛ sini ala sɔnna ma sini o bɛna sigi ɲɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ malo sɛnɛna bɛ diɲɛ fan o fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna ye kɛnɛ kan Banginda Selenge ka taa se Mopti ani San Ofideri Segu fo ka taa bila ɲɔnɔ Masina cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen na malo sɛnɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn ye sini ka sigikafɔba dɔ sigi sen kan min ye contre-saison engrais ko ye ka taa se bi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ lakanabaliya minnu bɛ yen ani fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ cikɛlaw san o san a bɛ fɔ de ko sɛnɛ yakubara k'a sɔrɔ min bɛ fɔ sanfɛ ni min bɛ duguma olu tɛ kelen ka taa fu siri o bɛɛ lajɛlen dan na o lajɛrɛ bɛna kɛ sini ofisi ale lajɛrɛ kɛyɔrɔ la sini ɲɔnɔ o lajɛrɛ in kama ni ala sɔnna ma jamana maa ɲɛmaw hakilila kɛrɛnkɛrɛnlen mun bɛna ta ni ala sɔnna ma ka se ka kɛ gafe sango don nataw la cikɛ bɛ se ka yakuba cogo n'o ye malo sɛnɛ ye malo bɛ gɛlɛya min na ka se ka fu siri o gɛlɛya dan na o y'a kunbada an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka minisiri bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Colonel Sadio Kamara ye ale taara Sevarikaw fɛ ka taa ɲɛ munumunu o taama min kɛra i k'a dɔn ka taa ɲɛda kɛlɛkɛcɛw kan Sevare o baara min kɛra maa dɔ b'u hakilila dɔw ko senfɛ surasi dɔw jamana ministiri ka tali la n'o ye surasiw ka ministiri ye olu bɛ kuma minnu fɔ an ka dɔw lamɛn. Misila defasi nali a kɛla an bolo kunnawolo ye a jɛra fo k'a bonya hakilila parce que n'i ye mɔgɔ bila baara la i mana baara kɛcogo lajɛ o baara a nafa ka dɔgɔ dɔɔni mais de fait a yɛrɛ ye min kɛ k'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɔ fo Bamako ici kana ka cidenw lajɛ en vrai dire an ta fierté dan ye a jɛra fo k'a bonya ma an kɔni b'an se kɛ Sewarekaw Moti région maliyɛnw k'u da ko sunɔgɔ an bɛ laɲini min na chef u b'an k'o kɛ an fana kɔnɔ an bɛ to an tɔ la fɔ ni ko dɔw ka cɛdenw na dɔrɔn l'armée monte en puissance en réalité c'est vrai a condition min b'an ka rempli Dieu merci maliyɛnw k'u da ko sunɔgɔ n'a ka an ka laɲini min a bɛ sabati ne bɛ pour min fɔ population civile ye u ka bila kunkolo la Mali bɛ segin a nɔkɔrɔ la u k'u da ka sunɔgɔ bɛɛ bɛ taa i taa yɔrɔ min ka di sɛnɛ bɛ k'a ɲama sugu bɛ jɔ a ɲama ni ala ni kira sɔnna ma de fait que moyen b'a kɛ u k'u da ka sunɔgɔ min kɛra ka tɛmɛ o kɛra ka taa an ka ɲinɛ o kɔ an bɛ kura yɛrɛ de kan sa an b'an ka continuer sa wali an ka ɲama bɔra fo Bamakɔ ka na bɔ an ye vraiment o ye fɛn belebeleba ye a diyara n ye kojugu a bɛ moral di manu ma a bɛ mɔgɔ motiver ka baara fana kɛ vraiment a diyara an kɔni vraiment aw yɛrɛ ɲɛ b'a la armée monte en puissance o kɔni a ma dogo mɔgɔ la tandis que fɔlɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'anw kun bɛ ci o dabila la o bɛɛ ye prévu dɔ ye mun b'a yɛrɛ ka armée monte en puissance vraiment mun fɔ maliyɛnw dɔrɔn u k'an dɛmɛ an ka baara la information ni fɛnw bɛ u k'a fɔ mɔgɔw u k'a fɔ an ye an ka bɔ a kalama a temps tiɲɛ na bonya in diyara n ye a bonyara an ma a diyara n yɛrɛ yɛrɛ de ɲɛmɔgɔ a b'a laɲini ka na ɲɛ da a duguma mɔgɔw kan wa yɛrɛ k'a fɔ hakili b'u la an b'a yir'u la k'a fɔ hakili b'an na cogo min na an yɛrɛ bɛ yan nɔ an bɛ Maliko de la yan an m'anw yɛrɛ di Maliko in na fo ka se a dan na ni Ala ma foyi kɛ Ala kira ma foyi kɛ anw bɛ yan on est prêt on est engagé à vie on est prêt à mourir pour ce pays. Ministre ka visite a diyara an ye a bɛnna ma ministre ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ vraiment ka se anw ma ka na anw ɲininka an hakilina n'an ka degun na a diyara an kojugu donc an bɛ baara in kɛ ka se a dan na fo anw yɛrɛ se dan na yɔrɔ min na parce que adamaden dan ye i se ye mais m'a dɔn a tɛna anw kamana gan ka se o yɔrɔ ma an bɛ ministre fo a ka nali la ka na an duguma mɔgɔw lajɛ an minnu bɛ terrain kan vraiment a diyara an ye kojugu. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sɔrɔtila ka dɔw kan ye ministiri ka tali la Sevarekaw fɛ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye tasuma kasara dɔ kɛra amdala ye sugu dɔ tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye foire ye ni sanyɛlɛmaw bɛ se ka foire dɔ sigi sen kan maaw ka tɛ u ɲɛna fɛnw n'o ye sugu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye dɔ fiyɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ka t'o sigi sen kan o baaraw senfɛ ko tasuma y'o minɛ kunu sufɛ ne ka dugujɛ kunna ko nin kɛra sɔrɔ ne k'a fɛnw jeni yaasa ka pɛrɛtikɛ d'a ma maa dɔw b'u hakili da ko senfɛ an ka maa dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Cheikh Umar Jakite
ne commerçant détaillant minnu bɛ foire ani iri marchand kɛ olu ka président ye ne ye. Incendie en réalité a daminɛra vers 4 heures. Sanu dɔ de bɛ o kɔnɔna la kɔfɛla in o de jenina ka na bon u ye sapeur wele o de tanta. Maintenant an y'a essayé k'an b'a kɛ manuellement a kana don ka taa kɔnɔna la. Tu as vu des rues qui est plus long. A kɛra b'a fɔ k'i bolo fili anw tɛ se bilen. Bon mais force de l'ordre minnu bɛ yan polisi ninnu u ye mɔgɔw sauver pour que u ka se ka bɔ quoi parce que a kɛra heure min na o y'a sɔrɔ caman bɛ sunɔgɔ la u ka minɛnw b'u ka stand kɔnɔ mɔgɔw bɛ si yen fana maintenant stand min jenina sani 100 ani sani 50 ani sani 6 o de jenina minɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ minɛn valeur ala dɔrɔn de b'a parce que dɔw bɛ na di des millions k'a bila u ka yɔrɔ la si tu vois machine dɔw yɛrɛ bɛ yen ça vaut de 2 millions des machines comme ça an tɛ se k'a estimer sani 100 ani sani 50 ni 6 i b'a sɔrɔ sani kelen o kelen mɔgɔ 4 bɛ baara k'a kɔnɔ iri kun falen no ka se degré min Alahu Taala de b'a dɔn ka tila ka concert kɛ yan ala y'a kɛ mɔgɔ ni ma to a la an bɛ ala fo ka million wɔɔrɔ minɛ ta k'a di ne ma ko ne ka taa n yɛrɛ sɔrɔ n'o ye o minɛ ne jeni tɛ ne bolo ye n'a y'a sɔrɔ ko waritigiw ko setigiw faamaw k'u hakili bɛ fantan ni hinɛli la o ye bi de ye n'a y'a sɔrɔ ko yɛrɛ yira t'u la dɛ ko fantanw ni hinɛli de ka d'u ye o ye bi de ye ne dalen de tora sunɔgɔ la mɔgɔ de ne den bɔ tasuma kɔrɔ o y'a sɔrɔ tasuma bɛ ne yɛrɛ da la ma se ka minɛn foyi ma se ka bɔ minɛn foyi ma bɔ an balodan ka fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ala kan kisi ni ɲɔgɔnɛ ka sara ma maaw ka se k'u yɔrɔ fila jamana ka wulikajɔ kɛ o ko la an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakililaw sabati n'an bɔra ye chauffeur ka baarabila min bɛ sen na Siri Kulubali maa dɔw tun b'a fɛ k'u b'u ka mobiliw ta ni ka taa a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ dama wulila ka jɔ k'a fɔ ko kɔni min ye grève ye n'o ye baarabila ye k'a ma ban o kɔni kɛra mankan ye ni ɲɔgɔn cɛ Siri Kulubali sera kɛnɛ kan ne ka Sulemani Kulubali ɲininka o ye kuma min fɔ o filɛ Sulemani Kulubali grève kelen de don an ma bɔ dɛ grève ma ban a ma daminɛ ka ban yɛrɛ grève kelen de bɛ senna toujours grève ban don t'a la fɔ n'u y'an ka heure accepté tuma min polisiw bɛ k'an tɔɔrɔli min kɛ ani heure min dira ma n'o ye horaire heure in ka jan an tɛ don a da fɛ hali sini an b'o kan kelen de ka fɔ ordre nouvelle ordre an bɛ ka bɔ a fɔra ye ko a banna ka sɔrɔ a ma ban de an b'o de ko de la jɔn y'a fɔ ye k'a banna bon papier lankolon dɔ de bɔ ka di ko grève banna ka sɔrɔ grève ma ban an ka ɲɛmɔgɔ nana papier ko grève ban do a ma ban dɛ ala ma daminɛ fɔlɔ est ce que aw bɛ k'olu bali ka taga ni ye aw tɛna olu yɛrɛ ka hakɛ dɔn ntaraki u la wa ayi an b'o ka hakɛ ntaraki mun kama an mago foyi t'u ka hakɛ la an mago bɛ chauffeur ka hakɛ de an mago b'o dɔrɔn de la an chauffeur ɲɔgɔn dɔw bɛ ka bɔ olu mago tɛ chauffeur la parce que olu mago t'u ka hakɛ la an minnu mago b'an ka hakɛ la an k'an mi jɔ de chauffeur tɛmɛ ka se Mali kɔnɔ niveau ma i tɛ sɔn ka nin ko kɛ aw tɛ se k'olu to yen ka taa ayi an tɛ se k'u to yen an b'o to dalilu jumɛn kama an bɛɛ de ye kelen an tɛ se k'olu to yen o kun de kama an bɛ k'u lajɔ o tɛ se ka taa aw ka nin bɔli min kɛ ni cɛnni sɔrɔla la an bɛ jɔ n'a ye fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔ an jɔlen n'a ye chauffeur ka bɛn kelen kan dɔrɔn an bɛ hakɛ min kɔ an mago b'o dɔrɔn de la sinon kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ an mago bɛ hakɛ min na an k'o de sɔrɔ bandon t'a la o tɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ aw yɛrɛ ma non a tɛ kɛ kɔlɔlɔ foyi o ma parce que bi m'anw bila san joli an bɛ kɔlɔlɔ kelen min kɔnɔ ne ni ma dɔ bɔ o la a tɛna foyi fara a kan bi m'an bila kɔlɔlɔ kɔnɔ quoi donc nin tɛ foyi tiɲɛ anw ye an sigi b'a kan ni tun ye Sulemani Kulubali kan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila bɛn ɲɔgɔn ɲɛ o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Noël seli o baaraw bɔra da la diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ na laada la tilenna wa ɲinɛnta yɛrɛ k'u y'a bila i ka dɔn k'a fɔ bɛn ni kelenya o minɛ kɔnɔ la église bɛɛ lajɛlen la an b'a la u ye thème kɛrɛnkɛrɛnnen ta jamana ɲɛta i n'a fɔ u bɛ deli ka kɛ cogo min na k'a bila u basigi n'o lafiya minɛ kɔnɔ an ka ministre wɛrɛw ka baara ɲɛsin bato ko ni diinɛ ko ma ni ye docteur Mamadu Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ an nana ni de nativité min na a kan ka hakili di an ma k'a fɔ ko an ka sigiɲɔgɔnya kan ka diya ɲɔgɔn bolo bɛn kɔnɔna na ani bolodi ɲɔgɔn kɔnɔna na parce que an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye a mako bɛ lafiya la a mako tɛ ko wɛrɛ la min bɛ se ka kɛ kalaya ye an bolo jamana kɔnɔna na ne dara la k'a fɔ an ka Mali diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a silamɛw a kerecɛnw foyi tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ni badenya ani hɛrɛ nin tɛ adamaden ɲini nɛ o bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ waati dɔ la mais Mali kunu o ye bɛn ye a bi o ye bɛn ye an y'a ɲini ala fɛ ala k'a sini fana kɛ bɛn ye an balona k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye an balima kerecɛnnaka dɔw fana bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Noël yɛrɛ kumu kɔnɔna na minnu ka nisɔndiya senfɛ an ka dɔw lamɛn Noël kɔrɔ ye hɛrɛ Noël kɔrɔ ye ko an ka bɛn Noël kɔrɔ ko yafa Noël kɔrɔ ko ala jiginna an cɛ la ka an ni ale cɛ bɛn ka ni an adamaden ɲɔgɔn cɛ bɛn o ye hɛrɛba de ye ni o hɛrɛ nana bɛɛ ka kan ka girin o hɛrɛ de nɔfɛ o hɛrɛ do ye bi ye o de la a bɛ kɛ bɛɛ ka jɛ hɛrɛ ye ala ko hɛrɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan sanfɛ ani dugukolo olu bɛɛ nɔrɔlen don ɲɔgɔn na Yesu Kirisa la a ka hɛrɛ nɔfɛ o de ye Noël kɔrɔ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka an dusukun bɛɛ Yesu la o la kelenya bɛ na
kɛlɛ bɛ dabila yurugu ani fɛn o fɛn y'o ko ye min tɛ bɛn ala ma o bɛɛ bɛ dabila dugukolo kan o bɛ dabila mali la o de b'an kɛ kelen ye o de bɛ na ni hɛrɛ ye mali la an ka hɛrɛ sababu bɛ sɔrɔ yesu de la. merci o ye batoba de ye jamasenu catholique kɔnɔ ni seli fɛn fɛn bɛ yen mɛsa sɔnniba bɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ fana bi bɛn seli don hɛrɛ seli don parce que yesu krista hɛrɛ masakɛ don a nana ka na diɲɛ bɛɛ kisi ka an bɔ setanɛ ka juru la ka na ala ka kanuya kofɔ an ye ala y'a ci ka na nin diɲɛ in kɔnɔ ka na kanuya kofɔ ka kanuya kɛ cogo yira an na ale ye kanuya sira in taama an ɲɛkɔrɔ fo ka taa se saya ma gwenge jiri saya ma donc ale bangeli seliba o de ye bidon ye. yafa de bɛɛ fɛ fɔlɔ a kɛra silamɛ o a kɛra chrétien o protestant o an bɛɛ kɛ kelen mali bɛ dingɛ min kɔnɔ tanu ni adamadenya yɛrɛ kosɔn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn kanuya an bɛ min ɲini ala fɛ sisan an ka bɛn ni ka kɛnɛya sabati. an balɔden k'a fɔ ni tun ye balima kerecɛnnakaw ka daminɛ min ye pasitɛriw a ka taa se maa dɔw ma minnu ka nisɔn yira sen fɛ u y'a fɔ cogo min na a ko nin kɛra kunkɔrɔta ni wasa ye ka ɲɛsin jamana in ma dugawu jamana in bɛ dugawu kɛ dugawu fɛn fɛn kɛra kɔnɔna na ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ jamana in ka bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka kiiri tigilamaw la fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ bi na jamanadenw bɛ se k'u jalagɛlɛya kiiri la cogo min na jamanadenw ka hakɛ bɛ se ka kɛ kiiriko yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na u kɛra i ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan ba dɔ sɔrɔ min kumatigi tun ye maa min ye ibrahima mamadu mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. population n'o ye an balimaw ye u bɛ se ka an ka kiirisow lasɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la an ye lajɛ in sigi pour que an bɛ se ka kuma o kan gɛlɛya min b'o baara in kɔnɔna na bi an ka jamana de gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye insécurité ye bɛɛ b'a dɔn o sababuya la an ka kiiriso da caman datugula a caman n'o ye an ka kiiritigɛlaw ye u ye o localité ninnu bila ka n'u sigi Bamakɔ alors que olu de kan ka kɛ ka o baara n'o fɛn ninnu kɛ o bɛ faamuya parce que insécurité de bɛ yen donc n'i ma ɲɛ i bɛ taa kiiri tigɛ il faut que i yɛrɛ ka lakana i ka kɛ yɔrɔ sécuriselen kɔnɔna na o kɔfɛ an ye hakilina min sɔrɔ ka nin activité in kɛ an association caman bɛ yen nɔ minnu ye baara kɛ justice bɛ se ka lasɔrɔnya population na cogoya min na donc an y'a laɲini n'an farala ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔn da ka kuma an ka faamaw fan fɛ ka essayer ka expliquer gɛlɛya min bɛ bi terrain kan n'an ye min jateminɛ u ka se k'o dɔn an fɛ u bɛ se ka kɛ sababu ye autorités u bɛ ka baara min kɛ u bɛ dɔ fara a kan fɛn caman u bɛ se ka o fana faamuya o sen fɛ parce que an ka kuma in na an y'a yira k'a fɔ bon baara kunba ye min ye o ye bi sigidaw la kiirida ninnu bɛ se ka sécuriser cogo jumɛn na tant que u ma sécuriser a ka gɛlɛn u ka se ka baara kɛ basigi kɔnɔna na o kɔfɛ tuguni an ka maakɔrɔw an ka diinɛmɔgɔw ani an ka laadalamɔgɔw olu minnu bɛ yen nɔ bi n'u bɛ ka baara kɛ pour que population bɛ se ka taa kiirida la nɔgɔya la cogoya min na u ka se ka reconnaitre donc baara caman kɛla o cadre kɔnɔna na mais a baara jɔlen don fɔlɔ fo an ka constitution ba bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na o kɛrɛfɛ an y'a yira tuguni an ka population mɔgɔ dɔw bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ dɔw bɛ yen nɔ o ye lajuratɔw ye n'a fɔ ma ko handicapés dɔw bɛ yen nɔ gɛlɛya ni justice yɛrɛ janyali kama hali ni u tɔɲɔnen don u ka sigida la a ka gɛlɛn u ka se ka justice lasɔrɔ donc an kumana o fana kan k'a lajɛ cogo min na hali bi loi min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko la loi d'assistance juridique et judiciaire a loi in bɛ se ka bɔ tiroiru kɔnɔna na pour que ni mɔgɔ min gɛlɛya b'i da la se t'i ye ka avocat ta avocat ka se ka d'i ma automatiquement. an balɔden k'a fɔ ni tun ye ibrahima mamadu mayiga u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in kiiri o y'a kunba ye u bɛ se ka bila sira cogo min na faso de wɛlɛli bɛ se ka yɛrɛ kiiri kɔnɔna na cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'u sabati n'o tɛ a ka ca na bi an ka jamana kɔnɔ maa caman bɛ yen ni kiiri ko fɔra olu bɛ ɲaraki k'a fɔ k'a tigɛ cogo yɔrɔ caman na k'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kiiri ni k'a bila jamana de bɛ lajɛlen ka faamuyali ni danaya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye imama olu n'an ka jamana maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen kan bi bi na mun de kan ka kɛ bi tungojugu ni yuruguyurugu kɛlɛliw o baaraw bɛ se ka sigi ten ka cogo min na o sen fɛ imama tɔgɔ la an ma mɛnna ka taa se Gawusu Serege mɛntama olu fila b'u hakili da ko sen fɛ an k'u lamɛn. Yuruguyurugu nɔniyaw ye jumɛn ye a nɔniya dɔ ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ an bɛ min wele don o don ko enrichissement illicite o de ye i bɛ baara la e donna baara la kalo kelen kalo fila a yera k'a fɔ i bɔra luwanse la ka villa ta kalo wɔɔrɔ i ye villa bila i bɛ ka du jɔ san bɛ dafa yɔrɔ min mobili b'i bolo du b'i bolo nka a bɛ dɔn tigitigi k'a fɔ i bɛ baara min na i bɛ nin baara min na nin o sara tɛ se ka nin nafa in d'i ma donc o ye enrichissement illicite ka i yɛrɛ bannaya sira kolon kan filanan o ye trafic d'influence o de ye ne bɛ se ko la ne tun bɛ nin baara yɔrɔ in la kɔrɔlen n bɛ maaw dɔn a kɔnɔna na i ka papier dɔ balannen don ni kun tɛmɛna ni ne a tun bɛ ɲɛnabɔ nin ye ne ka petit de ye donc a bɛ tɛmɛ ni e ye
e be bila ani baara yɔrɔ cɛ walasa ka se ka o mago ɲɛnabɔ ale bɛ ka influence min kɛ nin o ye trafic d'influence ye a kan ka se ka baara minnu kɛ n'a nafolo bɛ yen olu jatew fɔra bɛ o bɛɛ kɔnɔna na o dɔ ye jumɛn ye an b'a fɔ ma ko hôpital de Mali ɲɔgɔnna dɔgɔtɔrɔsoba in a nafolo bɛ se ka sababu ye k'o 264 jɔ Mali kɔnɔ nafolo min y'o ɲɔgɔn a bɛ se ka sababu ye ka CCRF min n'o ye an b'a fɔ ma ko CCRF i n'a fɔ u bɛ k'i bɛɛ lajɛlen la commune na o dɔgɔtɔrɔsoba bɛ ka commune kɔnɔ CCRF o 1767 a bɛ se ka sababu ye k'o jɔ a bɛ se ka sababu ye k'an ka troisième pont min bila an kɛrɛfɛ yan o 42 a bɛ se k'o jɔ. An balana k'a fɔ ni tun ye ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw kan ye imama olu ka manema dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila tilennenya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ɲɔnɔ mara la Dabakan na Musa Tarawele b'an bolo nɛgɛ kan ko gɛlɛyaba b'olu kan u ka yɔrɔ la a yɛrɛ b'an bolo e jɔnnen ka bɔ mini Musa Tarawele ka bɔ NDC Dabakan na ɲɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni Dabakan na an tɔɔrɔlen yɛrɛ de don a tɛ komi n'a fɔ tourisme ko kɛmɛ k'an tɔɔrɔ jamana ka état sɔrɔsiw ni gendarme ye siɲɛ 2 de kɛ Dabakan na yan ka n'a ko sɛgɛsɛgɛ o y'a sɔrɔ Dabakan tɔgɔ taalen don kojugu ko Dabakan ye jadisi dugu ye état ka gendarme nana yan don fɔlɔ min na ka taa mobili 30 u ye ne de fɔlɔ minɛ dugu bɔda la fɔlɔ ko ne bɛ taa min ko n bɛna taa munadon bɛ taa dɔ ka jaba di a ma ko ne ka taa kana k'u bɛna dugu f'i ye ne taara n taara dozo jɔlen sɔrɔ an ka dugu pɔnna an ni yeli 14 cɛ u ko ne ma ko ne ni gendarme bɛ bɛn ko n'u bɛnna k'u bɛ taa kɛnɛ ko ne segin ko mun bɛ bɔ a la ko min na ye ko n'an ka dugu bɛ ci k'a bɛ an to a kɔnɔ ye ne seginna o la kɛnɛ an nana to dugu kɔnɔ o cogo la a ma tɛmɛ kalo 3 ɲɔgɔn kan tuguni jamana ka sɔrɔsiw fana tila kana n'o ye irisiw n'a yɛrɛ sɔrɔsiw ye u ye Dabakan datugu 5h du matin ka taa bila fɔ 14h o du tɛ Dabakan kɔnɔ irisiw ma don dugu kɔnɔ hali ɲɛgɛn kɔnɔ na irisi ka don fo ne yɛrɛ kɛ soɲɛ kɔnɔ na n'a ka marifa n'a ka mansin ye ka dugu bɛɛ fiyɛ o cogo la hali u mɛ siyɛ minɛ Dabakan na irisiw ko mɔgɔ jugu don irisiw taalen kɔfɛ sisan an bɛ yɔrɔ min na ka kɛ bi ye an ka mɔgɔw minɛ bɔ yanni ɲɔnɔ cɛ dozow b'o minɛ ka taa o di gendarme kelen ninnu ma tuguni gendarme minnu bɔra Dabakan na yan tile 2 tile 3 u b'o divire ka t'o bila Kasabuba la an ka mɔgɔw tɛgɛ sɛgɛ lafiya fiyewu ni mun minɛna u bɛ taa bila Kasabuba la n'i bɛ t'i ka maa lajɛ i bɛ wari sara ka taa lajɛ n'an ka mɔgɔ minɛ ka taa di gendarme ma ɲɔnɔ a kan ka dɔn nin bɔra Dabakan na sɔrɔsiw dun bɔra gendarme bɔra yen maa jugu ye yen nɔ mais o tɛ kɛ an ka mɔgɔw bɛ ka minɛ ka datugu denbayatigiw kalo 3 kalo 4 tɔɲɔli waralen don ɲɔgɔn yan an bɛɛ ye maliyɛnw de an bɛ yɔrɔ min na bi Dabakan sen bɛ ka lafiya taama sira kan fiyewu ka sɔrɔ an ka dugu fila siɲɛ 2 jamana état fɛ ko Dabakan ye bɛnɲɔgɔnya ta ni jariwala tigɛlamaw ye o kuma ye tiɲɛ ye wa bon o yɔrɔ in mun filɛ nin Ablaye o y'a dama ko wɛrɛ ye n'o tɛ o ma fɔ ne ɲɛna ne m'o ɲɛɲini yalima sɔrɔsiw bɔlen kɔfɛ ani sisan cɛ o tɛ se ka na dugu kɔnɔ ka segin wa an t'a foyi kalama nin waati in na fɔlɔ a tun b'u kunnafoni kalama wa an ka maa 3 de minɛna sisan in ka taa bila ɲɔnɔ Kasabuba la a tɛ ka ɲɛɲini yɛrɛ a b'a la ka dugu joli la misala la i yɛrɛ bɛ min dɔn min di Dabakan ye an bɛ dɔn a si ta minɛ ni fɔ ni Dabakan tɛ ka bɛɛ to tɛmɛna ka Dabakan daba minɛ e yɛrɛ fɛ mun de bɛ k'o kɛ bon ne yɛrɛ bolo mɔgɔ wɛrɛw de bɛ sira in na mun b'a fɔ ko nin dugu in ye Dabakan ma ye an yɛrɛ bolo o y'o de munna ka dugu tɔw to yen an t'a dɔn an ye fɛn o fɛn kɛ jamana in kɔnɔ an ka kunnafoni lase président ma hali bi a k'a lajɛ denbayatigiw de don u musow n'u denw fitinin de bɛ dugu kɔnɔ a bɛ bolo cogo min na Ala de b'a dɔn an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Musa Tarawele kan ye ka bɔ NSS Dabakan na an bɛ dugawu kɛ fɛn min de kɛra an ka jamana yarabɛlɛya ka Mali bilo sira kan n'an bɔra ye dɔgɔfirikaw fɛ yen Seguba S Sangare ale ko bi min ye dusukasi ye k'u b'a la ka sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la maaw b'a k'a fɔ ko sumaw ɲɛna k'o kumaw fɔ k'a sɔrɔ ngaloma ngɔrɔna ye ko sumaw kɔni ɲɛnɛnama sango malo sɛnɛ ko sumaw ma ɲɛ cogo si kelen na Seguba S Sangare b'an bolo nin waati na an ka yɛrɛ lamɛn e jɔnni ne tɔgɔ ye Seguba F Sangare ka bɔ Dɔgɔfiri an ye kunnafoni sɔrɔ ko malo ɲɛna anw fɛ yan nɔ k'a sɔrɔ en réalité an minnu bɛ terrain kan yan nɔ an b'a dɔn malo ɲɛli nkalon de don malo ma ɲɛ anw fɛ yan fewu en plus de ça insécurité ko in na alamisa sɔgɔma an kɔrɔ dɔrɔn jadisiw taara moro kimiri wɛrɛ la u ye jɔgɔ 6 de jeni ani malogosi mansin 1 alamisa sɔgɔma dɔrɔn an kɔrɔ u bɛ minnu fɔ fɛn minnu tɛ tiɲɛ ye quoi n'an ma ɲɛ a bɛ fɛn o fɛn min fɔ a k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ terrain kan n'u bɛ réalité dɔn olu bɛ min kalama n'olu ye min f'i ye o de ye tiɲɛ ye mais ka mɔgɔw ta dɔrɔn ko a bɛ tan nɔ a kuma ninnu a b'anw degun kosɛbɛ quoi ko malo sumaw ɲana ɲina n'an ye nin kuma ninnu mɛn tiɲɛ na a b'anw dusu kasi fo k'a fɔ a b'an dusu kasi sabu tiɲɛw tɛ o an bɛ degun mun kɔnɔ yan nɔ bi anw de b'a dɔn Farabugu ni anw cɛ hali sisan mɔgɔ n'i bɔra yan nɔ k'i bɛ taa Farabugu hali sisan u b'i nun cɔma hali ni mɔgɔ banana Farabugu sɔrɔsiw bɛna ta avion de la anw ni Farabugu cɛ kilo 27 an bɛɛ ye commune kelen ye Farabugu ma libéré ni mɔgɔ min y'a f'i ɲɛna fɔ k'a tigi kana k'a ka taa Farabugu n'i bɔra
kautura la ka kautura po soro ka ban yani ka se farabu kuran na utito e fiu jadi su an woni ambia an ko de anti do jugu dungo dafe me jamana fana ka jate mine ka don ka foko ade nyuma umbia munu go ko ti do jugu dungo dafe ni amaya ka foko fon fami mi ke jamana ka hakli to ade nyuma na faso de jugu buka faso de jugu ala me an ko anti do jugu dungo dafe o de on sege nangundo no dungo dafe bi ba sura anti de ngono ambalo den ka foni tu seguba esangare ka bodo go free aya foto mina jamana nyama uka wuliga joke alibi katimena jata ni ka segu tege de uluma kerenya na ulumunu mason ka fara juguka ko de menyo ka ngata to ko bela yele ka segu nyesuma ubiseke ko foto dia ere jabo to mina oya kumbade ana ukofe dobe kuna foni do charini ngoni kera maliden chama ya kila ibi nene ya foko ko kai ubike so menta fansoro wal mo ubike so mbi fle wal mo ubike so mi manja kasoro utayero don madeliga sayero la utayero ere don famindo dama kanu sigi ka foko lafia be ka soro chien kisegelenta la oya kumba de ambe dugo ke ubarambike ka bi gela suluma ambe dugo ke ala ka klinyman dama namborai ambala dan ka fo auto defense biton Koulibaly o ekulu mimbe na sigile mekrenya ayre sigira choko di dozola kaw na manya gela e maw soro sigida wala uka franyo ne ka yire la kana oya kumba de o kulu mimbe singa bi mi a secretary general ya soro batale ka Jibril Jaktela ale ka do ka fo nyefole ka ko sinfe anga yire la me ne Jibril Jakte Bamako Bako Jikroni autodéfense biton Koulibaly ne secrétaire général bi o ka cide autodéfense jekulu de don jekulu mini donso tondo donso ke dun togo de lakana suko faga ka banabagatɔw furakɛ ni a bɔr'o la sisan nɔ ko fo an juguba an na mun ba anw fa donso kɛ de ye dugu lakanabaga ye depuis lawale donso marifa ka kɔrɔ ni sɔrasi marifa ye o kama tɔn in sigili hakilina nana o de kɔnɔna na donsow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugu lakana maribugu kɛlɛ n bɛ misaliya ta ni o ye donso caman binna o la tɔn in tɛ tɔnden ye an ye tɔn in papiye sɔrɔ 2022 kɔnɔna na mais tɔn yɛrɛ sigila depuis kɛlɛ donna ka jingana centre kɔnɔ waati min na tɔn in bi baara la wa tɔn in walankatalen don mali fan bɛɛ fɛ wa ani famaw bi kuma ɲɔgɔnya la dusukasi min b'an kan an bɛ tasi bila kɛ ka taa an ka donso den minnu binna ni minnu janfara kɔsa in na Lotanseni Jara Jɔnbugu Sinali tɔn in ti kɛlɛ dɔrɔn kama kɛlɛ kɔfɛ laɲini caman de bɛ tɔn in bolo jamana bɛ lafiya cogo cogo ka ɲɛtaga di jamana ma hali ni y'a mɛn k'i bɛ terrorisme kɛlɛ fangaw k'o lamɛn terrorisme yɛrɛ bɛ balo gɛlɛya de cɛ la a ju bɛ sinsin ni gɛlɛya de en tant que ni gɛlɛya ma kɛlɛ terrorisme tɛ kɛlɛ donc Biton Koulibaly ni ye Biton yɛrɛ sigi cogo ye Segu kunna ka Segu mara a ma kɛ ni jagoya fanga ye Biton sigira ni kala fili de bɛɛ de bɛn'a kan an ye misaliya de ta Biton yɛrɛ nacogo kan Segu yɛrɛ sigi cogo kan ka na misaliya taara n'o de wa a ɲɛmɔgɔ fɛnɛ wajɛ Amadou Ɲanzɔn Koulibaly Biton bɔnna de fɛnɛ don autodéfense tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a ye u bɛ ka forow jeni u bɛ ka taa an denw faga donsow de wulila sisan ka marifa ta ka dugu lakana parce que a waati an b'o tiɲɛ fɔ dɛ dugu ninnu na bilalen don u yɛrɛ de ye hali bi o kelen de don n'i ye cɛba fila min tɔgɔ fɔ n'u binna an kɛlen bɛ ka papiye kɛ a bilalen don fanga bonda bɛɛ la k'a yira k'a fɔ u janfara ka faga wa a bɛɛ kɛra fagacogo cɛjugu fagacogo kelen de ye wa u b'a dɔn cɛ minnu don u jɔlen u sen kan a bara n'i ma janfa tɛ ala ta kɔfɛ u ti bin ni jamana m'a ka kan bɔ autodéfense an fɛn yira dɛ parce que jamana ko in kelen don ni maa ma misikili yira i tɛ dɔn an tɛ se ka suɲɛ ka faga tan fo ka taa an ban autodéfense donsow de don wa marifa de b'an bolo an bɛ k'an yɛrɛ de ni na kisi dɛ wa k'a fɔ ko maa ninnu dogolen don u dogolen tɛ u yɔrɔ dɔnnen don hali sini sɔgɔma mais an ti fɛ ka baara kɛ ka bɔ sariya de kɔnɔna na parce que tɔn yɛrɛ hakilina y'o de ye an ni jamana bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ cogo o cogo la basigi kana an bɛ ka basigi de ɲini n'i bɛ don Biton Koulibaly la don sira ye kelen pe de ye fanga bi alhamdulillah an b'a fɔ ani fanga bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la ani u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka autoriser pour que ka se ka maajugu ni maaɲumanw bɔ dɔ ɲɔgɔn na ni dɔw bɛ taa ka taa donso fini don ka tiɲɛni kɛ ni donsow tɔgɔ ye pour que k'o bɛɛ dabila an ye carte k'a la n'i bɛ don Biton Koulibaly la coordination sigilen don Mali seleke tan naani bɛɛ fɛ ni maa min bɛ fɛ ka don Biton Koulibaly la i bɛ weleli kɛ nin numéro in na 76 34 68 04 o ye orange ye n b'a fɔ bamanankan na 76 34 68 04 Malitɛli 68 82 82 32 62 82 82 ŋɔtugun 32 n bɛ donsoba yɛrɛ fo n'o ye Amadou Ɲanzɔn Koulibaly ye ka Layi Ɲaɲan Keyita fo san n'ale san coordinateur ye ka dugawu kɛ hali bi ala k'an lakana hali bi ala ka hinɛ an ka banbagatɔ ninnu na an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Jibril Jakte ni tun y'ale ka ɲɛ autodéfense Biton Koulibaly o secrétaire général de u y'a fɔ cogo min na ni dama tɛ dɛ k'u bɛna wulikajɔ wɛrɛw kɛ maa minnu tora k'u ka sanga sigi ka wulikajɔbaw kɛ u ni jamana ma ɲɛmaw ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma san ko basigi lafiya Biton Koulibaly ka se k'u ko sigi sen kan o y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra Yirimajɔ wara ka sira fara ni donna Kenya fanfɛla fɛ dɔɔni yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mankan bɛ a yɔrɔ ko la
san 30 kɔ mɔgɔw k'u ka yɔrɔ la ka tila ka na gɛlɛya ko kuma fɔ k'o cili ko fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan la sibiri tɛmɛna u ye lajɛrɛ kɛ o senfɛ a kulu ɲɛma Yusuf Fɔnba ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Yusuf Fɔnba ka mɔgɔw wele hali bi an kɔni bɛ sabali ɲini mɔgɔw fɛ anw sigilen don an ka yɔrɔ kan fɛn fɛn tɛmɛna kɔnɔ an y'a bɛɛ fɔ fanga y'a bɛɛ sidɔn ka ban an kɔni b'a ɲini fanga fɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n'i sera sigida in na k'a fɔ nin ɲɔgɔn na kuma bɛna fɔ a kunna bi i tɛ sɔn fiyewu a ka fɔ papiye min b'a kan anw ye papiye de ɲini wa anw mana sigi an kun fɛ ko ye an ye papiye de ɲini u ye papiyew d'an ma bɛɛ sigilen don ni dawulu dɔ ye ka so kɔnɔ yan nɔ an tɛ jɛn n'a ye dɛ san 30 kɔ anw sigi mɛ yɔrɔ min kɔnɔna na tile kelen kun jɛ dɔ kana fɔ k'a bɛna an bɔ o yɔrɔ la an labɛnnen don an tɛ jɛn n'a ye fiyewu jamana yɛrɛ kɔnɔ ne y'i sigi de k'a fɔ k'i da tɛ ko la fiyewu o de bɛ kɛ sababu ye o bɛ t'i mago sa maa si ɲɛ de tɛ da anw ka yɔrɔ in kan k'e ɲɛ bɔ a cili fɛ n'i y'a sɔrɔ e ye jamana jɔla ye k'e bɛ jamana kanu fɛ ko hali n'i y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ de bɛ yen maa si tɛ ɲɛ bɔ anw ka yɔrɔ cili fɛ jamana faamaw yɛrɛ an dalen b'u la n'u ko ko Mali kura nin ye Mali kura kungo dɔ ye dɛ an bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔ o kɛlɛ ma ban ni kɛlɛ wɛrɛ nana fara a kan a bɛ kɛ sababu ye ka na ni fanga ka lagosi ye an t'o fɛ fiyewu an kɔni y'a fanga bɔ a kalama o ka se k'u jɔ o jɔyɔrɔ la faamaw yɛrɛ de ko bɛɛ ka hakɛ bɛ d'i ma anw ka hakɛ de y'an ka yɔrɔ ye an sigilen don fana anw kɔni tɛ taa maa si nɔfɛ fiyewu wa maa kana sa ma fana an sigilen don k'a kan yan nɔ. An balɔnna k'a fɔ nin tun ye Yusuf Fɔnba ni tun y'ale ka ɲɛ o kɔfɛ Professeur Daɲogo ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ yɛrɛ karamɔgɔ Daɲogo mais Mali bɛɛ bɛ n dɔn Professeur Daɲogo la n sigiɲɔgɔn minnu bɛ Waraka sira fara la ko Yɔrɔ Jalo kɔmaw n'an bɛ problème dɔ créé u la k'u ka titre bɛ yan n'u ka titre bɛ yan ne ma fɔ nkalon don mais n bɛna fɛn min fɔ aw ye kabini 2003 ka na 456 la État du Mali a ye anw ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛrɛlen ta k'a bɛna kɛ port sec ye k'a daminɛ Kulukoro Kati Bamako mɔgɔ tɛ yen o période kɔnɔ san 16 ni maa min bɛ yen nin yɔrɔ ninnu na ko i bɛ dabɛ Mali dugukolo ko la k'i ni ne Professeur Daɲogo ma ɲɔgɔn ye an tor'o la État du Mali o ka port sec bɛ dugukolo in kan État du Mali o ka titre bɛ port sec kan dugukolo in kan o titre numéro 22757 min dilara Kati a taa Kati a ka taa woloma a b'a sɔrɔ o bɛ port sec tɔgɔ la o port sec kelen kɔnɔ qui est l'utilité publique de l'État anw m'an yɛrɛ filɛ bi anw bɛ État de ka dugukolo kan anw tɛ privé ka dugukolo kan n'a taara fɔ la ko port sec o ma annulé mɔgɔ wɛrɛw ka titre bɛ taa sɔrɔ o kɔnɔ ko mɔgɔw tɛ da u tɛ sunɔgɔ o ka bon ne hakili ma kɛlɛ ko tɛ wɔyɔ ko tɛ ni droit bɛ jamana min kɔnɔ ko tiɲɛ bɛ fɔ a kɔnɔ l'utilité publique de l'État k'a fɔ ko dɔ ka titre bɛ o kan o ka bon ne hakili ma titre tigi n b'a ɲini a fɛ dugukolo ko in a tɛna ban a bɛ tila ka taa laban adamaden yɛrɛ de la sɛbɛn minnu ye u ka sabali u ka segin u kɔ n'a fɔra maanifinw y'u ka diɲɛnatigɛ kuruma bɛɛ lajɛlen kɛ k'o don dugukolonin kelen na olu sigi mɔgɔ ka san 30 kɔ e ka na wuli k'i jɔ k'e ka titre bɛ o kan o kuma o san 30 kɔ u seginna ka sɛbɛn k'e to min titre min yɛrɛ kuma bɛ k'a fɔ o yɛrɛ titre tigi denkɛ Ousmane o ka feerelenw o mɔgɔw de kelenw de bɛ ka na wuli o titre kelen kama ka titre k'e bolo e ka dugukolo feere mɔgɔw ma k'o wari minɛ k'o dun ka tila ka na wuli ka taa se faamaw ma ka papier ta ka jugement kɛ jugement min ye n'a yɛrɛ ma kɛ u ɲɛna ka na papier di olu ma k'i k'o yɔrɔ kelen ta mais soyons un peu sérieux sariya min bɛ n bolo a tigi ka sabali État ka titre b'a kan n'a t'o kalama a ko o dɔn u bɛ État ka titre kɔnɔ u tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka titre kɔnɔ. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Professeur Daɲogo ni tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na ko ninnu k'a ɲini jijama jɔlen na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma. N'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ siga t'a la an bɛ taa jamana kɔ an bɛ taa Faransikaw fɛ yen min ye marifaci wale dɔ n'an b'a fɔ fusillade ko dɔ kɔni kɛra Faransi dɔ furancɛ tɛmɛnen na jɛkulu min n'an b'u wele ko communauté kurde olu ka nisɔngoya taama senfɛ o ni lakanabaaw n'o ye polisilakaw olu na kari ɲɔgɔn na min ye gazi ci ye fo ka taa se marifaci ma o kɔni bɔra a kura a yirala k'a fɔ mɔgɔ 3 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔra ninnu na wa mɔgɔ caman fana olu sabakɔrɔ jogilen don n'an bɔra an bɛ taa azikaw fɛ n'o ye continent asiatique a yirala k'a fɔ min ye Chine jamana ye ko gɛlɛya bɛ nin waati in na dɛ Chine ale ni Taiwan jamana ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni kɔ fɔla min ye Chine olu bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na ka se ka kɛlɛkɛminɛn dɔw an bɛ mun wele ko drone o 71 fo ka taa se avion de chasse o 43 ɲɔgɔnna ma ko olu kɔni bɛ minnu salo la min ye Taiwan ale ni Chine ale dancɛw la o min kɛmɛ sababu ye ni ka jasira k'o se Taiwan kaw ma nin waati in na. N'an bɔra yen an bɛ taa min ye États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ min ye gɛlɛyaba ye n'an b'a fɔ catastrophe naturelle n'o ye fiɲɛba dɔ ye fiɲɛ min ni sanji fana b'a la k'o kɔni wula dɔ fana tɛmɛna na États-Unis min kɛra sababu ye ni ka se gɛlɛya kɔni k'a se maa caman ma kunnafoni kɔ fɔla min ye transport ye n'o ye mobilitigiw ye fo ka taa se courant ma ko ani sirabaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra nin sababu la k'a bɛ maa 1 million ɲɔgɔnna bɔ minnu kɔni n'u tun bɛ dibi la ko wa k'a kɛra sababu ye ka se gɛlɛya se maa caman baw k'a bɛnna ni Noël fête ale labɛnw bɛ senna waati min maaw bɛ munumunu salo la ko nin gɛlɛya kɔni ko a daminɛna ko wulikajɔ bɛ senna walasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'an bɔra yan an bɛ taa Russie la an b'a ladɔn k'a fɔ Russie ka lajɛra min n'an b'a wele ko sommet Russie Afrique
ko ale dɔgɔnin mɛ labɛn na san 2023 kɔnɔna la ko a bɛna kɛ Petersburg kunnafoni ko fɔlɔ ko min ye ni lajɛrɛ sa ko a bɛ farafinna ale ni Russie k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o kuma ko Vladimir Putin n'ale ye Russie jamanakuntigi ye ko a bɛ ka wele bila min ye Burkina ale cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaa ma n'o ye capitaine Ibrahima Traoré walasa a ka ye lajɛrɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Abdulaye Kulubali a misiri jamana kɔ kan wala kuma wɛrɛ tuye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka basi lafiya Ala k'o sabati